Dafara est passé Dakar. Kasira dinamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don wara ta de. O koni kuma ta la sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitini ye. Sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est bon trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana taka daka au ka hiji labeni akechugo nyumana Nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me Mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenwa nkele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakawu ala ka nogoya silame bela jele yi innal hamda
Ayaw gardige shifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année au lieu de tuma sera Bamako ani Sikasu au kana communiquer tout no bi fait ka usendo angani jeuna aka no au bi jazz 460 jazz 2 jazz kori au ka telefonuna ni drame keme ni mugandoroni au gardige bisiga faraki wa au ka sorota dogmani o yesi fawari wa mugandi emadon ukadi au kana communiquer wala saka wa mugan chaman soro aye jeke kachaya au bisika tiketa futike mwa akano jazz 460 jazz 2 jazz au de kori au ka telefonuna Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalu kle mwa ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année au beke décembre kalu kle bisaba ani kili aye je chaman ke au kana fulu chaman soro kasika au ka fête de fin d'année ou diabo hahina jigna au bidili ka tiraji minunke kile kono Star FM sorobundala ulube to sena ni o kodiye jazz 460 jazz 1 jazz o songe hidrome bioroi Star FM sorobunda ni nalitera tari zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanumbaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala obana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye ase o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyu anzora kono nana anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe on fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibane gadiro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fe on fe fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi Kabeni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocats, notaires, huissiers, pharmacie, société de vente de véhicules,
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Tiɲɛ kan an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ Kasimi yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se k'an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimi ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimi n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna a ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ na a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi ntɛnɛn wulada in na sa an ka kibaruyaw bɛna taa n'an ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan assurance min bɛ yen n'o ye Salam ye ale ni Bamakɔ délégation spéciale minnu n'u bolo don ɲɔgɔn bolo min ye Salam maaw ye olu kɔni ko ko sa monument rond-point min filɛ nin ye cinquantenaire dawolo la k'olu bɛna o dilan ka ɲɛ ani min bɛ Kulubata sira fana na k'u bɛna o fana dilan waati teliman kɔnɔ yaasa Bamakɔ yɔrɔ bɛ se ka cɔ ɲɛ cogo min waleya in kɛra kun min na délégation spéciale ɲɛmaaba n'o ye a président ye Bala Traoré ka taa se Magangile ma n'o ye Sam maaw ye an na olu kumakan mɛn yan min ye Croix Rouge ye ko ale bɛ ka CFA wari miliyari 5 de ɲini yaasa ka dɛmɛ ta ka don maa 200,000 ma Mali kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun na min ye fana kɔkan kibaruyaw la Cadi jamanakuntigi denkɛ n'o yɛrɛ bɛ fanga la bi u y'ale fana kɛ maréchal ye Bachar al-Assad ale sera Irisilakaw fɛ yan n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen nin waati in na fana fanga bɛ ka latɛmɛ cogo min na Irisiw ko se ma kɛ olu ka yɔrɔw ma nin ni kibaruya wɛrɛw an na olu fara ɲɔgɔn kan sa wulada in na kɔ olu di aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na. Bamakɔ délégation spéciale ale bɛ ka baaraba min kɛ nin waati na n'o bɛ ka nɔbɔ o bɛ k'a to maaw bɛ ka danaya kurakuraya u kan danaya kurakurali hukumu kɔnɔna na assurance jɛkulu min bɛ yen n'o ye Salam ye olu y'a yira sa k'u ni délégation spéciale bɛ na u bolo di ɲɔgɔn ma Bamakɔ yɔrɔ 2 bɛ yen k'olu dilan ka ɲɛ waleya in nana cogoya min na an ka jɛ ka Salam PDG n'o ye Magangile tɛ wa an k'ale fɔlɔ labɛn. n bɛ kuma daminɛ ka foli kɛ balimakɛ n'o ye président Traoré ye a bɛ baara min na a baara ma nɔgɔn an b'a dɔn ko problème ka ca wa moyen bɛrɛ t'u bolo kuma bɛɛ ka problème bɛɛ ɲɛnabɔ ne ye a ka baara kɛcogo jateminɛ an y'an miiri k'a fɔ ko an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn don pour que k'u encourager parce que ale yɛrɛ ye dɔ kɛ ka ban donc an wulila Salam tɔgɔ la Salam Assurance Mali o tɔgɔ de la ne wulila ka kuma a fɛ
ka jateminɛ an yɛrɛ ka biro bɛ yan kɛrɛfɛla la n'an bɛ tɛmɛ yan nɔ don o don sɔgɔma ne ye jateminɛ kɛ an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn don délégation ma u bilala baara la u bɛ ka ta ni sɛbɛ anw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye k'u dɛmɛ k'u encourager u ka se ka wa baara in continuer hakili falen na an nana bɛn ni rond point ma o yɛrɛ tun bɛ anw yɛrɛ arranger parce que o bɛ ne yɛrɛ tɛmɛ sira ye don o don a rond point filanan yira n na an ko ko c'est très bien an b'a dɛmɛ an jɔyɔrɔ ye min ye an bɛ se k'o kɛ o yɔrɔ la k'a dilan ka monument kɛ ka aménager ka giri kɛ k'a lakori pour que mɔgɔw kana tiɲɛ ka tila ka entretien fɛnɛ assurer ji bɛ yan nɔ et puis en même temps bɛ monument ɲɛnamani dɔ ka camancɛ la quoi pour que baara ka se ka ɲa donc n bɛ segin ka foli kɛ a ma o kɔnɔna la a bɛ baara min na ala ka dɛmɛ a ka baara la an kɔni anw ye assurance baarakɛla de jamana y'an bɛɛ ta ye capitale y'an bɛɛ ta ye n'an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ o fitini ninnu ne yɛrɛ hakili la n'an ko fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka kɛ résultat ɲɛnɛma ye donc an b'a fɔ a ka baara la quoi merci. ayiwa salam ma olu tɛmɛnen kɔfɛ amara délégation spéciale président ba yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Bala Tarawele a fana ye dantigɛli min kɛ e ka kuma bara la an ka o lamɛn. bi aw b'a dɔn délégation spéciale baara min dira mɛ an ka ministre fɛ ministre de l'administration territoriale o ye ka Bamako fura k'a jɛ ka Bamako dilan k'a cɛ ɲa donc baara b'o yɔrɔ filanan in de la ka Bamako ɲa Bamako ɲali an y'a jateminɛ k'a fɔ rond point mana dilan ka ɲa n'aw mana na bɔ yan ani dugudenw yɛrɛ bɛ munumunu min na n'u y'o ye o de b'a jira ko dugu ɲara o baara kɔnɔna la an balima maliyɛn dɔ de wulila a yɛrɛ ma ka s'an ma ka jira k'a fɔ a y'an ka baara ye a diyara ye a bɛ fɛ k'an dɛmɛ a bɛ fɛ k'a jeniyɔrɔ fiɲɛ a ko la monsieur Makangile ale de ye assurance salam directeur ye an ko a ma n'i b'an dɛmɛ ayiwa karifu dɔnna b'an bolo n'i sera k'o dilan k'o ɲɛ an ye o bɛ diya an ye an ye yan fɔ a ye ani rond point min bɛ sɛmɛdɛ gɔrɔtɔrɔ la a ko a sɔnna o de baara filɛ nin ye baara bɛ daminɛ bi a tɛna mɛn baara bɛ ban a b'i ka kan ka dilan ka ɲa n'a kɛra duguden bɛɛ b'a ye capitale mɔgɔ bɛɛ b'a ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw tɔw ye o ye k'a fɔ Makangile monsieur Makangile ye hakili ɲuman min sɔrɔ tan k'a fɔ délégation spéciale b'a ka baara la ka responsabilité don mais ale a bɛ se k'a dɛmɛ a bɛ fɛ k'a dɛmɛ mɔgɔ caman k'o ɲɔgɔn lajɛ k'o sira kelen ta n'o kɛra monument ka ca cogo min monument ye 52 ye rond point ka ca ni bɛɛ y'i jiyɔrɔ k'a la a ka ca ala fɛ Bamako bɛ yɛlɛma an bɛɛ de kunko ye capitale ko ye an bɛɛ de haminanko don a ɲalen ka di an bɛɛ ye o de don ala sago i sago i ni ce ayiwa amara bɛɛ ka fitini o bɛ se ka kɛ belebeleba ye délégation spéciale Mbugara Nsomaw ɲɛna Samakunto la tuguni a yɛrɛ bɛ baara min na o ye misali bɔ danaya o bɛ kurakuraya kan an b'a fɔ fana k'u jija k'u cɛsiri hali bi Bamakɔ a baaraw ka ca Bamakɔ ka bon nin waati in na min ye jɛyako ye o fana u ka o sinsin o fana kan kosɛbɛ u y'a daminɛ ni fanga min ye u ka continuer n'o fanga kelen ye baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na Mali tɔgɔla Croix Rouge ale ko CFA wari miliyari 5 miliyɔn 600 ko ale kɔni mina na o de ɲini san 2025 kɔnɔna na yaasa degun bɛ maa minnu kan ka se ka dɔ bɔ olu ka degun na u ka ɲɛmaa n'o ye Asan Kulubali ye ale ye kibaruya in di ka taa fara Dorien Irène Dolman kan n'o y'u ka fédération de Croix Rouge yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale ni Croissant Rouge olu fana tun bɛ baara la u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko min ye maa 1,000,000 ka se 300,000 ma o de bɛ bi gɛlɛya b'olu kan n'o ye basigibaliya kɔlɔlɔ ye o bolilen n'olu kan baloko gɛlɛya bɛ u la ji fana o nana ka na tiɲɛni min kɛ o fana maaw bɛ yen maa 200,000 maa 120,000 o ɲɔgɔnna fana bɛ bi na minnu bɛ n'olu mago bɛ balo la teliya la Croix Rouge ko sa ko bɛɛ lajɛlen nana juguya ni mun ye o ye jiko ye guwa 370 ɲɔgɔnna Mali kɔnɔ bi olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don sigiyɔrɔ tɛ olu bolo u ka dɔw bɛɛ lajɛlen cilen don nka o kɔnɔna na baganw bɛ tɛmɛ sira min fɛ sa ka taga min ye Garabali la ko sira in kɔni nin waati in na ale kɔni ji dana don Gawo kɔnɔ ka sira in tiɲɛ Gawo denmisɛnw kɔni kɛlen ka welewelemada bila bɛɛ ma sa maa minnu bɛ yen n'u bɛ se k'u boloma dɛmɛ cogo min na yaasa u bɛ se ka sira in ale dara wulili kɛ sabula baganw u tɛ se ka yɛlɛ gitɔrɔn kan k'a fɔ k'u bɛ taga Garabali kɔnɔna na o fana kɛlen don degunba ye bi sira min bɛ taa Garabali sira fɛ ale kɔni ji ye ale tiɲɛ an ka denmisɛnw ale ni farafinna denmisɛnw olu bɛ Dakarikaw fɛ nin waati in na amara o kɛnɛ ka ɲi an y'a ye k'a fɔ min ye maa min b'an ka délégation kuntigiya la ye o ye
Binta Diallo ye. Binta Diallo ale kɔni ni a nɔfɛmaw olu sera kɛnɛ kan ye u ye dantigɛliw kɛ u ye baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ min ye wɔlɔfɔw ka nin kɛnɛba min sigilen filɛ nin sa sifinw de kɔni bɔra farafinna fan bɛɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in ale kɔnɔna na min ye Mali ye sa ale kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma donnen don maa min kɛlen don ka k'olu ka ɲɛminɛkala ye o ye Binta ye. Binta a y'a yira sa k'a fɔ k'u seli kɛnɛ kan ni sisan cɛ baaraw olu tɛmɛna sira min fɛ Amara o de ye nin ye kabini nin kalo in tile 3 min ye ɲɛbila baaraw ye olu kɛra n'o ye ko yɛrɛ kurubo karili ye festival in yɛrɛ festival belebeleba u b'a fɔ ko festival panafricain ngeko in ale fana kelen sigilen don sa fédération panafricain o de tɔgɔ la u y'a yira sa ko Sénégalikaw ka musée min bɛ yen n'o ye fɛnkɛrɛmanayɔrɔ ye n'o ye farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye kurubo karili ale kɛra ye maa caman ye kuma ta i n'a fɔ Mali yɛrɛ AES jɛkulu tɔgɔ la sa Binta Diallo ale kɔni kumana waliya minnu bɛ senna bi baaraba minnu bɛ senna AES jamanaw kɔnɔ a y'a da don o la min ye jamanaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka baara kɛ Mali ni Burkina ni Niger olu filɛ sira min kan nin ye tɔw bɛ se ka tugu kɔ cogo min a y'a yira sa bɛɛ ni kelenya farafinna bɛ se ka don denw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min o y'olu ka laɲiniba ye min ye an ka maraw an ka sigidaw fo ka taa se min ye an ka jamanaw ma sa olu bɛ se cogo min na ka kɔkɔrɔma don k'u sinsin u ka seko ni dɔnko ka sa a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na sifin minnu fana nana ka bɔ diɲɛ fantɔw la Amara olu fana caman kumana Mali ale ni olu sifinw olu de kɔni bɛ nin ɲɔgɔn lajɛ in na ye sa ɲɔgɔn lajɛ min bɛ ka kɛ wɔlɔfɔw fɛ yen k'a bɛ taa kuncɛ sini ni o ye kalo tile 10 tɛ sini ya a kunbɛ cɛ n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma Binta ye dantigɛli min kɛ bamanankan na an na o da aw ma sini an ka kunnafoni olu hukumu kɔnɔna na n'an bɔra wɔlɔfɔw fɛ yen an b'a fɔ k'an bɛ segin ka na Bamakɔ yan bi sabula yelen don k'a fɔ nin waati in na Amara an kun y'a kuma fɔ sɔgɔmada in na bureau de placement ko a kuma cayalen don kosɛbɛ bureau de placement kɔlɔlɔ mun b'a la wulikajɔ bɛ ka kɛ yaasa maa minnu bɛ baara la u yɛrɛ ka se k'u ka wari yɛrɛ sɔrɔ Ablaye Fofana sanfɛ a ko in nun donnen don ale fɛ nin waati in na ka se ka wulikajɔ boloda an k'a ka kumaw lamɛn. dɔ bɛ ka gulɔ min dɔ bɛ ka manamanakan fɔ cɛ an t'o faamu dɛ bureau de placement dɔw de bɛ jamana kɔnɔ yan bureau de placement min an t'u nafa dɔn an t'a dɔn o bɛ ka maa minnu ka sara minɛ n'olu ka denbayaw ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ mun kɛ an t'o dɔn bureau de placement min an t'a dɔn n'o tigiw ye gɛlɛya sɔrɔ entreprise la u bɛ min k'olu ye an t'o dɔn bureau de placement ninnu ni jɔnw de bɛnnen don a kan ka mɔgɔw ka sara dun bureau de placement ninnu ni entreprise ninnu mun de b'u ni ɲɔgɔn cɛ secteur privé i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a ka sara ye 50,000 mais o ka wari tɛ dɔ tigi bolo ma dɛ o dun bɛ baara kɛ entreprise kɔnɔ o ka wari bɛ taa di bureau de placement de ma bureau de placement in mun de la u b'olu ka wari minɛ k'a tigɛ ka fanba dun ministre min bɛ Mali baarako kama premier ministre min bɛ tiɲɛ fɔ kama sifinnakaw ka ministre min bɛ yen taa ni ka segin kama transport ministre min bɛ yen an bɛ se k'a fɔ en un mot jamana joli kama refondation ministre an b'aw bɛɛ wele ani bɛn ni keleya ministre a y'a lajɛ an ka solution kɛ maliyɛn minnu bɛ yen k'u bɛ baara la entreprise kɔnɔ mun na u ka sara tɛ d'u ma bureau de placement ko in ka dabila bureau de placement yɛrɛ fana nafa ye jumɛn ye mɔgɔw bɛ si station na k'u jɔ mɔgɔw bɛ si société de gardiennage la mɔgɔw bɛ si bolifɛn boliw la mobili boliw la mɔgɔw bɛ si taa ni ka seginw na mɔgɔw bɛ si donita la mɔgɔw bɛ si gabakuruci la mɔgɔw bɛ si baarafin na dɔ sigilen bɛ clim kɔrɔ k'olu ye bureau de placement ye k'i ka sara nana n'i ka sara minɛ garantie t'a la pourquoi a ye fɛɛrɛ kɛ bureau de placement ko i ka dabila an ka baara kɛ a kan ka kɛ cogo min na souveraineté retrouvée nin fana y'a dɔ de ye dɔw minnu kɛlen don k'u dabari mɔgɔw jeli la cɛ hali ne nin kuma in ma fɔ ni saya nana a b'a fɔ k'aw ma presse n'aw tora ka sanni position na a ma ɲi dɛ i ma baara min kɛ i b'o wari dun mun de bɛ yen a ye bɔ bureau de placement kɔnɔ an ka baara kɛ tiɲɛ kan minnu bɛ k'u dabiri mɔgɔw jeli la ka mɔgɔw jeli min ayiwa aw fana ka lebu wagati sera aw ka gɛlɛya wagati sera aw ka tɔɔrɔ wagati sera secteur privé kɔnɔna la minnu kɛlen don ka t'u dabiri mɔgɔw jeli la k'u jeli min an y'o de fɔ ne duntulu ma ban mɔgɔ si kana munutulu kuma fɔ fɔlɔ secteur privé kɔnɔna la bureau de placement mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka employés bɛ taa sara ta
bureau de placement ka bolo kan k'u ka sabali bureau de placement ninnu kɔnɔna la an bɛ fɛ ka min dɔn joli de bɛ ka di bureau de placement ma ka baarakɛlaw sara ka employés sara an bɛ fɛ ka min dɔn mun de la baarakɛlaw yɛrɛ fɛnɛ ka sara tɛ d'u ma direct la entreprises fɛ an bɛ fɛ ka min dɔn bureau de placement ninnu nafa ye jumɛn de ye société kɔnɔ transition kɔnɔ ko bɛɛ bɛ se ka changer wa nin ko in bɛ changer dɛ ministre min bɛ yen bi baarako kama ministre min bɛ yen bi tiɲɛ fɔli kama ministre min bɛ yen bi k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka malidenw ka hakɛ d'u ma ministre bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ président kelen de bɛ yen président min ko n'i ko k'i bɛ maliyɛnw tɔɔrɔ k'i b'an jɔlen sɔrɔ yen ni o ye général Assimi Goïta ye bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kuma kɔnɔ mali baarakɛla minnu bɛ yen n'u bɛ secteur privé kɔnɔ a dɔw la misaliya la i b'a sɔrɔ 50,000 ye dɔw ka sara ye a dɔw bɛ ka min fɔ an ye u bɛ min sɔrɔ a tɛ 20,000 bɔ o wari tɔ bɛ ka taa di i b'a sɔrɔ entreprise bɛ 50,000 di a dɔw bɛ min sɔrɔ a tɛ 20,000 bɔ bureau de placement aw ye jɔnw ye aw nafa ye mun ye aw ka baara ye mun ye a ye bɔ ko in kɔnɔ yanni an ka wuli aw kama joona a ye mɔgɔw ka sara d'u ma direct la aw ka bɔ mɔgɔw n'u dayirimɛ cɛ an bɛ fɛ bɛɛ k'i da don nin kuma la a tɛ kɛ ka video dɔrɔn partager dɛ bɛɛ b'i sen don na de an b'a fɔ maliyɛn ka sara a jɛlen ka d'a ma kuma dɔw la an bɛ kuma dɔw fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw b'an tɔɔrɔ kuma dɔw la maliyɛn dɔw fana bɛ dɔw tɔɔrɔ yan dɛ. ayiwa bureau de placement ko kuma n'ala sɔnna ma an nana babu s'a kan sabula a ko kan ka ɲɛdɔn a waleya bɛ senna a mɛnna mun de bɛna ni a ye kɔkan kibaruyaw la yan'an ka se kɔkan kibaruyaw ma seko ni dɔnko ta nasira fɛ an ka futinɛ yelen min bɛ nin waati in na n'o o ye Sidiki Jabate ye k'a bɛ labɛn na ka taa Faransi tuguni gɛlɛyaw tun yera baara in na u kɛlen ka furaw sɔrɔ o gɛlɛyaw la pewu n'a kun yirala sa k'a fɔ ko min ye concert ye dɔw kun ko ko a bɔra a ma Sidiki yɛrɛ ko k'a b'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ni ala sɔnna a ma ko min ye billet feere ye k'o bɛ daminɛ nin décembre kalo in tile 12 o tɛ sinikɛnɛ ye sa wa ko min ye concert ba ye a bɛ kɛ février kalo tile 8 san 2025 san a bɛ kɛ faransikaw fɛ u b'a fɔ yɔrɔ min ma sa ko Défense Arena de Paris k'a bɛ kɛ o kɔnɔna na Amara Sidiki ko degun mun kun sɔrɔla gɛlɛya mun kun sɔrɔla u y'o bɛɛ lajɛlen furan ka bɔ yen pewu u labɛnnen don sisan ka taa Défense Arena kɛ komi u y'o don ko ta kɛ yɔrɔ o kun ye yɔrɔ jumɛn yɛrɛ ye dɛ Bercy ya ɔhɔ an ye Bercy ka ban an bɛ taa Arena fana Défense n'an ka version rouge ye je a bɛ jigin ka bɔ sanfɛ wa a b'a kɛ cogo di de ou bien a bɛna assaut de kɛ Défense don dɛ ayiwa Sidiki ala ka taa ni ka segin nɔgɔya i ni ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen bolo Mali kunnawololi ale sira la Burkina Faso gouvernement o falenna Amara an y'a ye k'a fɔ min ye premier ministre ye Apollinaire ale bɔra a nɔ na maa min yɛrɛ tun bɛ sa n'o kɔni tɔgɔla kuma kun cayalen don nin ko in na kosɛbɛ Amara o ye Basolma Baziye ye jamanakuntigi bi sɔgɔmada in na a ye sɛbɛn dɔ bɔ ko min ye IEC o confédération ɲɛmaaya min jɛkulu min kan ka sigi Burkinakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya taara ka di Basolma Basole ma min ye Basolma ye maa nin tɛ dɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Burkinakaw fɛ yen nin waati in na kibaruyaw fana na Amara ko premier ministre kɔrɔ a wulikun kɛra mun ye jariya dɔ de senfɛ sa ale kɔni maa minnu bɛ yen n'olu ye laadalatigiw ye dɔnkotigi minnu bɛ jamana kɔnɔna na k'a donna olu kun kosɛbɛ dɛ k'a ye kuma fɔ olu ma fo ko fulu ko k'a ka kuma in segin fɔbaliya la ko furuku o de taara ni min ye Burkina premier ministre ye n'an bɔra Burkinakaw fɛ yen Ghana jamanakuntigi kura o ye John Dramani Mahama ye ale yɛrɛ tun bɛ jamanakuntigiya la Ghanakaw fɛ yen kalata min kɛra sibiri don n'a jaabi bɔra kununko o y'a yira sa k'a fɔ ko ale ni a nɔfɛmaw k'olu ye se sɔrɔ jamanakuntigi ka dankan min tun bɛ yen n'o o ye Mamudu Buwamiyan ye olu ma se ka foyi sɔrɔ fo min ye Ndugumasara ye min ye jamanakuntigi kɔrɔ in ye sa ko labɛn bɛ senna sa ale ka fangata baaraw kan ka kɛ cogo min maa min bɛ yen bi n'o ye Nana Akufo-Addo ye ka na sigi o nɔ na Ghanakaw olu fɛ yen Ghana jamanakuntigi kura Ibrahim Traoré n'o ye capitaine a y'a fo ka bonyamasegin kɛ a ye k'a yira la k'a fɔ ko a ye se min sɔrɔ nin ye k'o diyara ale ye kosɛbɛ sibiri tɛmɛnen kalata la k'a bɛ bonyamasegin k'a ye ko nin bɛna n'a to sa Ghana ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ
balma sira ni sinji sira mbe ko bna na sinsi sigi nyogonya ko bna na sinsi bara o tabulo nyuma mutu mesena sa ko dobna na fara o yanganga an fanfe bolo bela jelenga lafia ni basigi ni nyambonya o hugumu konana amara ibolo kuru États-Unis ga ve président koro akara président kurai asigira ko kura tekele Brésil président koro aklara ga président ko julo te fly Ghana président koro akara président kurai na Côte d'Ivoire président koro ale tara musokura furu ala ga Côte d'Ivoire élection irana ni jamana kuntigi koro na tka kai musokura o talen ko fe Chad ka o fe uluga sente ale lajege bi lajamin seve u bela jelen bena ka saka fo ko minye Idriss Déby ale fatulen ko fe adenga mi me noye Idriss Déby itno ka namawlo ko kaka Mohamed ko kake marshalier amara sente ga laje damine ta re masoro ga discours kalaw fa bela jelen fe be ko marshal ko afana mo be ga min vo afana na imo fana mede fa kala marshal ama me koyi de nu fana ni France kelen de be nyogona fa fana no France kelen de be nyogona amara aywa ante dugo ke alaka de njoro be sabula bi jamana do ngoni uba ale fe chukumna o kwa ko so ngofsa maroka fe maroko masake no ye Mohamed Sissi ko ale terendera ka boka bi abine amara minye kamangu ye ko nganyakira nga maroko fe yu telia jona minye masake ka kamangu ko laje operation mi no kera Mohamed Sen kamangu na kwa kera ka nye ngani wati na sa ko tle binani duru o de babolo atna na sega bwa nona maroko masake ame dugo ka sa ko minye banai kala ka bampeu ala ka segi ayerema minye masake nye amara yu nyuma chamanga nyere fe ha na mborai Siri Sambiduru ani sabatemeni ngofe minye Bashar al-Assad uluka dumao ni uluka masake ya bani irisu ya irasaka bako minye jamana kuntiye kari sokoma da jona fe ko abora minye Damaska fe nuka fabai ki kunda irisilaka fe ka Sanduru alekun sigilono alamankono na fereni dabali masega sora aye minye Bashar al-Assad ya ka keleke chew akokuluka marafau blakoi ukana keleke premier ministre du ministre des affaires étrangères quoi oyafo lunyana quoi le démissionnaire de irislaka ko kuma ninye amara irisu ko bi uluka joro febe ubolo bamanchi wale keba munuflega duguta ninye maya bubulu kuma se ulu irisu ka foima irisu ka bazi febe semake oma miye jamana nyama be mamunu fana bolo uko fana ko uye benga minge ga do dugu kono sabula ukelefuna kunte koyi na koyi ma wara be koyi uluku ma ko jie la sigide mumbe ukana se uluma Egypte ka ka masake no ye general al-Sisi ale fana ko ube ga koyi jate mine kosebe ale koninga dememe uyoro nga ko jija de jie serege nani mama be no la sigide nye ukana se uluma ukana ntenti maka ukato koyi nga tobela jilinga ke nga ko ya soro mi Bashar al-Assad ale re sigoro no ye aka masake fama yoro ku ko ngun dona nga bana ku ye ndati nga no borala yoro tobe kuma suma nga amara udo seve ko Israelio nye muguchi yoro chamana de Israelio ulu dibino no ngoro u dibino no ngoro de far ko nyina jago ta nasrala amusaka mi fosa oye ka fo ni watina kafu alebe labena ya saka sega jonjon di wane uma kafu hugumu konana ibado ko anga mafla be ko inawa jigi jabate gardien tamunun tara nulu nganga ke nyante nyamadai ale to bo gardien tauna jonjoi akanga din kalon tle tanu woro abike Egypte ka ofe amara ko fana kerefe bimi nyena ni bibe Mali Côte d'Ivoire mingra anya kelendo atonda nyedo mi yanga kelendo no yenene dorjelazie ko ka bi fana taleno biula bi tanyuma munun taleno ni uluka nga jonjon soro o nara sonama mi manana bola ano da bela jelen loka anya fo be na ka bongo segu
sanga be nga Segu sanga a nana Bamako amara ko min ye Segu gouverneur ye kunungo sɔgɔma ale n'a ka denbaya olu ye mobili ta k'u bɛ bɔ Segu k'u kunda Bamako kan mobili kɔfɛ pinɛ n'o ye numa kinifɛ pinɛ ye o de pɛrɛnna n'u ye ka mobili woloki ka taa bɔ k'a bin mobili binnen min ye maa caman maa ma maa kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen joginna u nana sa gouverneur kɔni ale fatura nɔgɔnin fɛ o kɔfɛ a denkɛni o fana ala y'o fana ka kalifa minɛ a la a furumuso garde corps ale ni chauffeur kɛ olu kɔni joginnen dalen don min ye ministre so min bɛ administration territoriale kunna olu ka chef de cabinet no o ye colonel Abdurahmane Ouattara ye a ko ko ni ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 10 école de police la min ye contrôleur général de police Alassane Traoré ye a ka janaja ko a bɛna na kɛ maa maa bɛ fɛ ka ye kɛnɛ kan ko nɛgɛ kanɲɛ 9 ko k'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan yaasa baara ninnu olu bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ɲɛna mobili kɔni a kinifɛ pinɛ o de pɛrɛnna Zanbugukaw fɛ yen u bɔlen kɔfɛ Segu kilomɛtiri 25 an bɛ dugawu kɛ sa min ye Alassane ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la an b'a k'i yɛrɛ fo k'i